ye hakili jigi fɛn dɔ la i ye hakili jigi yɔrɔ dɔ la sisan Youssouf ale sera k'an sɔrɔ cogo min na k'an lebu an fana bɛna sɔrɔ o yɔrɔ kelen na halisa n jigi ma tigɛ fɔlɔ koyi nata dɔ bɛ yen a y'a fɔ mɔgɔw ye n'a y'a sɔrɔ bɔtɔkɛyɔrɔ filila alikama marali ma ɲɛ anw bolo mun de b'a to Youssouf fana ta bɛ ɲɛ de n'anw ta tiɲɛna kɔrɔ Youssouf fana ta tiɲɛna o kɔrɔ n'a y'a sɔrɔ anw ta tiɲɛna san 5 kɔnɔna na o kɔrɔ ye min kan ka mara san 7 la kama o fana tiɲɛna o de don n'a y'a sɔrɔ marali n'a y'a sɔrɔ o tɛ sawaba ye mun de kosɔn Youssouf fana seginna o ɲɔgɔnna kan tuguni a ye to fɔ mɔgɔw ye awɔ Youssouf a y'an sɔgɔ ni muru ye muru min a fan bɛ ni fan kelen ye an fana b'a sɔgɔ n'a fan dɔ ye o don a ye taa fɔ mɔgɔw ye anw ta dɔrɔn de ma tiɲɛ Youssouf fana ta tiɲɛna anw ta tiɲɛna cogo min na Youssouf fana ta tiɲɛna a ye to fɔ mɔgɔw ye anw kelen tɛ maa caman de farala ɲɔgɔn kan u y'u ka dimi yira ka ɲɛsin bɔtɔkɛyɔrɔ mɔgɔw ma sabula olu ɲɛna olu de kɛra sababuya ye awa sɛnɛkɛlaw ka sɔrɔ ka a tiɲɛ n'an kun ma don mɔgɔw n'u cɛ u kun b'u bugɔ koyi aw kɔni bɛ se ka kɛ o mɔgɔw u sɛgɛnna fɛn min na mɔgɔ wɛrɛ k'o tiɲɛ u tɛ se k'o muɲu jango yɛrɛ nin waati gɛlɛma in na o tumana aw nisɔndiyalen don sabula aw ye mɔgɔ su ka bila a munnu na wa munna tɛ nisɔndiya a munnu ye ne jugu de ye o tumana ne jugu ni sekɛrɛ la o ka di ne ye mɔgɔ b'a bɔ to a bɛ san 3000 bɔ maa caman de y'a laɲini k'u bɛ a munnu jigi ka bɔ ala y'a la nka u dɛsɛra wa a bɛna tiɲɛ u fana bolo nka mɔgɔw de kun diminen don koyi an kuntigi muso sabula ayiwa bɔtɔkɛyɔrɔ mɔgɔw ye o ka kaba tiɲɛ nka o fana b'a la ka o kuma de fɔ ko Youssouf fana ka marata k'o fana tiɲɛna mɔgɔw bɛ k'o de fɔ dɛ nka ma se k'o jaabi sɔrɔ dɛ ne yɛrɛ Youssouf ne ma ɲininka o la kɔni nka ne dalen b'a la k'a fɔ daliluya b'a bolo o la n'a ye baara fɛn o fɛn kɛ daliluya de b'a bolo an bɛna dɔn mun de y'a to Youssouf k'a dabɔ a kama k'i tugu ka mɔgɔw ka alikama k'o tiɲɛ a bɛna mɔgɔw jaabi cogo min na a tɛna o ye a bɛna mɔgɔw jaabi cogo min na siga tɛ ne yɔrɔ Youssouf a ma fili fiyewu wa jaabi de b'a bolo n'a ye fɛn o fɛn kɛ jaabi b'a bolo o tɛ se ka kɛ dɛ aw fɛ k'a fɔ Youssouf ka alikama k'o ma tiɲɛ de k'o ma tiɲɛ aw fɛ k'o de fɔ wa ne t'o dɔn wa ne mago tɛ nin bɛɛ lajɛlen na ne bɛ fɛ ka min dɔn dɔrɔn Youssouf a nana Tiba yan wa a ma na dɛ Youssouf ma na aw ma kibaruya sɔrɔ ne ma kibaruya foyi sɔrɔ a ma na Tiba waati laban in na koyi Zulaikha ne bɛ siran min ɲɛ a kana na Tiba ya k'a sɔrɔ n tɛ bɔ a kalama kana jɔra n kuntigi muso n'a nana an bɛ bɔ a kalama o la an b'a f'i ɲɛna an b'o lahidu ta i ye da o la n kuntigi muso i hakili n'a nana an b'a f'i ɲɛna ne bɛ Youssouf kanu de b'a fɛ n bɛ ka waatiw bɛɛ lajɛlen jate mun kosɔn n ka se k'a ye ɲɛna fo n ka makɔnɔ de ayi bɔ o tumana e fɛ ka taa Memphis de faama n'i ye yamaruya di ne ma kɔni ne bɛ taga Memphis Youssouf a ɲɛnafinba de b'anw na ko minnu b'a la ka kɛ yan n'i taara i k'o da tulo kan i k'a fɔ a ye ne mago b'a la yan ko ba dɔ la k'a ka na ko min n'a ka bon kosɛbɛ a fɔ a ye ko faama k'a bɛ fɛ a ka na yan k'a ka na Tiba sisan ko faama mago b'a la awɔ n b'a da tulo kan Youssouf t'a dɔn an b'a la ka fɛɛrɛ min labɛn a kama o Youssouf t'o dɔn ayiwa jiginɛw filɛ ne mi sabo amalo nin ye ko kuntan ye ka alikama mara ayiwa a tinsa kɔnɔ sɔnni ka taa nin jiginɛ ninnu bɛɛ lajɛlen jɔ a k'a dɔn k'a fɔ Youssouf ayiwa jiginɛ kelen tun bɛ wasa kɛ alikama kisɛ gɛrɛgɛrɛ o bɛ kun o kɔnɔna na a man ka taa mɔgɔw ka nafolo tiɲɛ ka taa nin jiginɛ caman in bɛɛ lajɛlen jɔ gansan mara ye tiɲɛli kɛ ne bɛ mun f'i ɲɛna ayiwa Youssouf yɛrɛ nana koyi i bɛ se k'a ɲininka i yɛrɛ k'a ɲininka Youssouf yɛrɛ filɛ nin ye
kisi be Allah ta'ala ka nabi maka Allah ta'ala ka foli be ka Allah ka foli be ka somake akara tigode ina na kana alkama di de wa ai go amana wala de andana ka bina manga de wuli abala kan yin gali kede monde ya to ai ni jigina nuno bela gilen jo sawula alkama kise ko jigina kelen kumbo wasa aw kuma yinya yake aw sona ngani jigina bela gilen jo an be seka alkama gere gere bla kelen dron ngono nga nanyo ke alikhmahu mi yo soro o nyo kuma soro alkama nyali ko ni o kuma soro nan ku yo ke aw o de do ni de gindo mi ne ma fo mashi ni ya sanduru ye gindo mi aywa Allah ta'ala de la dunya ala otmana an fana be seka alkama mara atin sangona wa awo be seko ke o ko ne nasoro wati ko ne be ki be seka o katu ni ka magasin jo ka la be nasoro be seko ke otmana ikumeni ko bela gele kalama ya dugo mo wala de ke awa so mi hakili kadi ibado wajibu kundo somawo anina forotigo o kada aywa gele ke usa we ka gele ke mo ka ala yin ci de ngasa ka misira ka o de ba ka seka kishi ne bela gele ya alkaba aywa mara tugo indo otman anga jigina no kontina fao ne bela gele ku mboro kalama ne soma ka boli kola anga ta sisan min bu ka boli ko ka kale da anyana ko ne amunu min ba ko ka kale da anyana wo chain de ni maliki banda foli bi Allah ta'ala ka nabi nyuma Allah ta'ala ka foli bi ka tiba ki wala be tigori malik ko bela gele be ta tigo nyuma la joro batigi soma use ba ko dibine be ko ko akhna tun fana ane afruso o bika watu de jeti kan nalika mako ko rotali mbado ikana o ko mako nga finyana kika sege kata tiba ikata okume nyonga ya kuma ko bila okay ne mi sabo otmana blainye ikafuye kwambe se bi awa o beke joro batigi na kila ai basoro ko bado de nu ya fone era kataka Youssouf ay nemi sabuchi akata kuna foni lase akibara lase ka fo ne la sonama Youssouf abenabi ne rod amun abedangandala rod amun mi Youssouf ay wadege kelela rod amun Youssouf ka karamo keleta woloka aywa nemi sabu nalenie abana Youssouf ka cikan lase famama nimi sabu Youssouf terke farafinke rod amun nimi sabu rod amun de doa rod amun ay kan atro ma fils de Youssouf no afeo me bi jime de kaya nana de bena ta fo fama ka fo Youssouf abese ka bo man fils bi nana o drone fo be ka jime de ke ande iya maria lendo ka danga da koloshi ka tanga de ne de be danga da koloshi nyi ya jara nyede nganga tele so Youssouf abena bi ki bara chama be mena mi finya na ko fe betla kana kana o finya na rod amun moro morias ta putibar ka sanga sola ka fo Zulaykha ibala ka mo mi makono kwa ben na tiba bi ta fayete moro morias filimu damnela neni firkipta aye shunaleke Youssouf ye fere ke mo mu na faye awa neni firkipta ka shunali irade o to kele inde ni abina kila se Zulaykha ma Youssouf benabi aywa awula koy Allah bitami mami ay mi fowa ko Youssouf ko bena tiba bi ko bena nilis rafe ne ba akanu de faka do ka fo ne farante mbolo se ka bo amade ni surasi aya laja koy aya laja ay kana tata imanga amanga sa imanga potasa kani mina tama jamini ati chugon mala ay ni mina ko ta kwala ay ta kwala juna ay ta kwala ati chugon mana amangene ay ta kwala ay Allah Zulaykha ko Youssouf benabi abika buli ka ta dangandala Zulaykha
Youssouf mena kasoro amana ni anatulahi tiba fama ya wele Youssouf alayhi salam anano fe jama aka kasuladen Malik ibn Zar kasuladen ka choroba ismut ale redo do kuy ale do hakila dilaw nyamo ba sanu joyoro tigi sugo koro fola bay afleniye ale do user sifu ko dona ba aywa misira ka kishi afle aywa wona ne talikela de ko Youssouf ka asigi ola talikela una na koloshi una na kumbe odela kwa ka yele mo kama nguna Zulaykha asomina mangafe ngata do jama kacha jama kacha mangaka bo Zulaykha manga serama nga Allah Zulaykha aflani jama chela Youssouf masekaye bismillah ikan nali la user safe ikan nali bismillah user safe imaye amasonga yele mogoka kama nguka ai andana de akaseka donita ka wuli aunka amana mukosa ayere ka ke doni ka sigi aunka amana ukama ni Youssouf kumbe bagawiye Allah Zulaykha Youssouf maye aya manganko ni menga atafamu ne tiamini anitama ankuntigi muso ngontigi muso monde ko so ibeni beke ki telia ki tawi sifie fe kata ka kanu yira la tugune wa ni ka jarabe enyana user sif abina magodo ela tugune wa user sif kamalende na chekan edun sisa edu ebe tugune sa eto don wa yala wat la bayna yela edun arela de wa user sif demseni de a chekan ya baka demseni yala emi yela edun arela de Zulaykha Otmana FK fo ko inche jugiyara de wa user safe na yenye abina jona wa abin joma yawa abina ne lebu ka fo ko nkorola ko inche jugiyara user safe bina wo fo nguntigi muso miskina angataka imadasa nguntigi muso imada alaji amma ya abala katama adusukun karle nene Zulaykha min gunce kai kate misira muso beka aledo min na ku meteme kare ko nauna abaka jon sanfe jon bala ka ata alede flenie aw ma e jarabiye min daka ai user sifo ate sonko ke atene lakari aten jela ki fio ate sonko ke nga nde ko ne juguma kala nga ale manga ne tande nde fa kan yeta
betanya la dungare la bala na soro yeci ko kay fonga tanya la dungare la Youssouf alayhi salam ni ana le idu suku jale teriya be ketande wa Allah taala ka fama balo akhuna ne ku bi ka fama ka yamariya de bo asira fe o ye fama jume ka yamariya ye e ka yamariya ya bora Allah taala de yoro ali Allah taala de fama ye ale de iblakana kasika misira ka ukishi anterke bin narus e be tugori mi foki barakada bismillah yudar sifo tugori e hakil jigina iteri korola e hakil jigina auna ay nyina utanga tabolo ye nana ya mokoso nyina kana kenko de nana ngana rapport da outlook abara tabolo la ay ko baro rapport ko ni awe aywa jigina joli ani alkama marali wala ma adlole be fantan ani senekala ka kola wala ma soma anuka yele sa oke aywa ko be ore kan barakela kuni amanga barake funa blara bara minna sika shitala ko mundo ajoro ka boko sebe misra kibari ango bla ko fe folo bi ko ni anke be ka projet were de labe ko Youssouf projet were nga na ni kibari yawe awa magazin joli ani jigino joli ani awa suma ka kibari yawo ne bado ka foy awa gele kibari anya shini akobi ka nyai bolo suma faraka be ibisika be kumbe abibe ka nyai bolo o ko nu bela gele be sika labe ko fe ne dalembo bela gele na ka nyashi ni ka bara ka nyashi aywa bara uma ani suma uma an fana be fere labe yere ko so ay kani hakili sega wala ko kani hakili sega wala ay decision ta ambe fe ki bo che gana yala ani be kele yamina aya la ngi bo wala otmana yewele nde kama ke nga nema miri furuko la folo nema miri furuko la folo ndeko ne hakilna la kamni ko damnala kamni sisa e ka miri furuko la otmana miri asinat la kamo sesi de muso ale de albatula ka nyamo ye aywa atun boto yoro aywa nyamo de ale o de muso aywa de muso la cheka ko sebe manyumando otmana ayewele nde ko soke ibe se ka tabi ibita boto yoro la do ye Allah taala boto yoro ye kamo ses ka yoro la ibita de muso asinati ye mudo ko so mbeteli ata muna ititeli akata asinate awa de muso mindo achekanyi wala kiliba jabado asinat awo yudar sif ikamuso furu teli ala ko ne fama ka ya mariade wajibu do faka ke ibe muso furu jona jorbati obeke awo obeke ay wazulekha Allah abina ya la dungare la abna ya la dungare la Zulaykha Zulaykha korbayan nana koy ne kera muso koroni e koy awo ne kera muso koroni ne poson nyeda ani tendala ube poson na nche jugu yara koy ote nche jugu yara nga bonya halisa obe bange eka koy bonya bika yudar sif abi jay akadella jawa halisa ibo obedillah halisa ikanu be do ma wala sa matigi ikanu be do ma wala sa mubalaka muslaga de ka nenge ka dusuda halisa ikanu be ma wala sa bonya bi ka sa ni mo mi yedron ibe ko jawye Zulaykha korba nana yudar sif abaka demseniya tan fla filila anaka kenya la 600 amagote ne ka kula koy santan dur de ke kashine kulela hali fara obo yele
e ka denmisɛnniya bɛɛ lajɛlen di Youssouf de ma e ka denmisɛnniya bɛɛ ne ye n ka denmisɛnniya bɛɛ di Youssouf de ma hali n ka n dusukun ni bɛɛ lajɛlen d'a ma min b'a la ka n dusukun tɔɔrɔ dɔrɔn ne bɛ lahalaya min na a t'a kalama de n bɛ degun min na a ka fara ɲɔgɔnya sababuya la a t'a dɔn hali n'a kun bɔra o kalama sa a t'a dɔn hali a kun ka bɔ a kalama ne bɛ degun min na dɔ b'a la k'a kule nin ye sogo de ye sogo kan ye nin ye nin ye sogo ye dɛ sogo Youssouf b'a la ka sogo dɔ b'a la ka kule so kɔfɛ Youssouf bɛ sogo la Youssouf e ye jɔn de ye i bɛ mun de ɲini ne fɛ a kɛ bɛ ka kun datugu Youssouf a bɛ ka sogo Zulekha la Zulekha lahalaya o sogo bɛ ka da la Youssouf alayhi salam a bɛ sogo la Zulekha a kɛ bɛ ka kun datugu a ma dɔn fiyewu Youssouf kununa ni muso in kun ye jɔn de ye sa a kun bɛ ka mun de ɲini ne fɛ mun de kosɔn a ɲɛ kun datugulen don ayiwa Youssouf ka kɔɲɔ ka Moses Allahu Taala kelen pe bato yɔrɔ o ɲɛmɔgɔ o denmuso de filɛ nin ye faama ye o de ɲini k'o kɛ Youssouf furumuso ye ko Asinat ale de kɛra Youssouf furumuso ye a ka kɔɲɔ filɛ nin ye Allahu Akbar Asinat Zulekha tɛ nin kalama a b'a ka gitari fɔ la a kelen a ka so kɔnɔ Youssouf ka kɔɲɔ bɛ sen na Zulekha a t'a kalama Asinat ka Moses denmuso Asinat Allahu Akbar Asinat ale de garisɛgɛ diyara cɛw la ɲuman a cɛ ka ɲi bɛɛ ye a jogo ka ɲi bɛɛ ye a bɔkolo ka sanu ni bɛɛ ye Youssouf ye Ala ka ciden ye a fa Yakuba ye Ala ka ciden ye a mɔkɛ Isahaka ye Ala ka ciden ye a mɔkɛ fa Ibrahima ye Ala ka ciden a n'a teri ye Asinat ale de garisɛgɛ diyara ale de kɛra Youssouf furumuso ye alayhi salam Asinat a fa ye tawhidutigi ye tawhidutigiw ɲɛmɔgɔ o denmuso dɔ don Zulekha Allah a tɛ nin kalama a b'a ka so kɔnɔ a b'a la ka gitaru fɔ a tɛ fɛn kalama nin na Youssouf Allahu Akbar o bɛ ka filɛruw seri o ye kɔɲɔ taamasiyɛn ye o b'a la ka kuyiw bɛ ka da kɛnɛ kan fa bɛɛ lajɛlen fɛ tawhidutigiw ɲɛmɔgɔ ka Moses o denmuso Asinat o de kɛra Youssouf furumuso ye ale fana ye Allahu Taala kelen batoba ye tawhidutigi do a fa fana ye tawhidutigi ye tawhidutigiw ɲɛmɔgɔ o denmuso faama Akhnatun a n'a furumuso Nefertiti olu de ye nin sugantili kɛ Youssouf ye k'a yamaruya n'a furuli ye masakɛ a ko Youssouf y'ale teri de a m'a yɛrɛ bonya Youssouf ma masakɛ Akhnatun ayiwa Allahu Akbar Zulekha ale b'a ka yɔrɔ la ko min bɛ sen na a t'a kalama
corona na on Zulekha i korola ko ale kera muso koroniye yala Youssouf be son kale la gatuguni wa Zulekha ajigi waro lendo abe hamidela wati be lajele abe kamana gwana foshita kuna ni Youssouf te alayhi salam sanga so belebele fle puti warka sanga so abe kun fale be koloshi kelawla ani chewla alangolo yara hali jakuma kunte seka do ma on nyinama nga betara so langolo yara jendo kacha puti warka sanga so o langolo yara Allahu akbar Youssouf alayhi salam anaka ko yamuso asinat tawhidu tigu ukanyamo o demuso Youssouf akilitara yoroja akakonyo balaka ke afatea abatea akorotea adogotea abika mira fala adamade ikani ndo na nyona la hakilibe jigi ibange bawla ni balmaula Youssouf ka konyo bika ke abalma shite abika miri Yaqub fle Yaqub alayhi salam Allah abese yake user save ka segi dondola Youssouf bese ka segi atara sira mi fi abese ka sego fe dondola wa ntigi ala Youssouf la segi ma ala Youssouf la segi ma Yaqub deguna ademu ya toro Yaqub alayhi salam Youssouf ka konyo be sena nga akibaria mada atluka Youssouf akilitara yoroja maka konyo ni hakungora hakilibe jigi ibange bawo ni balmawla abalma shitia afatia abatia akorotea adogotea awa abalma sotea abalma ketea Youssouf hakilitara yoroja odela aywa asinat koyamuso asinat Youssouf hakili kuntea koy Youssouf konyo ke alayhi salam asinat konyamuso tare biye kewla nyuma yore soro kunu ne fuyunu kabako ma okumbi nyadaka o sobya kunya jimere ne rojana fala o fuyunu kundo hal ni fa ku men kerefa yansa o ngadiye ne ni fa farala aywa akasuru sambisa bala mbaye ka fo farala ndusukumbi ka sabakata no fe abi yoro jumere moni ko so itita ifa ku me nyoya moni ti cibla ayre kana ikerefe ya aw ye kana an kawde aka jani yanje ina fo kalo kelen tama ma chama bala yini kata ka ku me nyoya ka kuna fon la sama nga o wati o mase folode halisa misra ka magobe ne la nga soro uchela halisa geleya farabika nyashin umade halisa kongo abika adama de ni bele ne ma foi ke uye folo ne besira ni taran fafe o kada ke sobe ni ben yina mo ko ola ngabara atina ke bara dafale ye ni tara o be ke tigori sa ngo ifade do ani balma wode do wajibu do ulu fana ke kerefe o ay obina misira dondo lawo nga soni o doche wajibu do fara nyoya watoro nga munyure ana degun ubina na dondo lawo nga misira fana ni nga la hala fo mfaye ne balma wakata umi ki abi wa kalama wala abu gen o fana mandinye jango ne ba do fana banisira lakaw halisa o teni koy kalama folo madama ni Allah taala kala nyini de anga tige nyona ta ne be sabari ola be sabari ala kala nyini e ko banisira lakaw de wa Israel o yen fa to de awani ni balma amwele ko Israel deun bani Israel kaw abina fa alaka nabi abina fo ibalma wi kinde wi kin nga ibe ka ko dogo ifala mi yakuba alaka nabi nyuma ibe jena yenga o so bu nyinga likewa ay ibna don ko fe e kan imine ibna don ko fe ne ba don awu chew abaka gindo mara aw kono de aw te son ka ko gindo da keneka nebe ya fadele ke na soro nyinga la ni manga nyinga limi ke be ya fama gindo dondo be ya bina da keneka domina ibina ko be la gindo na wati sera asinat
asinat Allah kalimama ne a fi ɲɛna a bɛ san damadɔ bɔ k'a fɔ bɔtɔkɛyɔrɔ kɔrɔtɛtigi dɔ a ye filɛli kɛ ka kunnafoni di k'a fɔ Youssouf a bɛna i ka sini ɲɛsigi kɛ ani ka limaniya a bɛna bila farati la dɛ. filɛlikɛla y'o fɔ ne ye n y'o f'i ɲɛna ɲina Youssouf kɔ sa ɲina kɔ ne y'a f'i ye siɲɛ caman nka i mago ma k'a la dɛ. e ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen ɲɛ Youssouf de kama e nafa jumɛn de sɔrɔ a la sa. Youssouf to yen sa nin jarabi n'a bɛ mɔgɔ halaki ni to yen a to yen ɲina Youssouf kɔ ɲina kɔ yɛrɛ dɛ. Youssouf ɲina kɔ a to yen i miiri yawa i kelen dɔrɔn i miiri yɛrɛ la kana i mago don fosi la fo n'a kɛra Zulekha denmuso i miiri i yɛrɛ dama de la i yɛrɛ dɔrɔn. Youssouf to yen kalimama sara ne bɛna mun kɛ ne terimuso kun don ani labato ba kun don ne ba kun don fana Ala ne bɛna n ka hami ani n ka fujuru fɔ jɔn de ye i ma da samatigi muso i ma da ne terimuso kun don n ka gido tigi kun don n nana n'a ye n kɛrɛfɛ de a kana ɲɛnajɛ mun de kosɔn i taara kan to i yɛrɛ ma da sa i ma da n kuntigi muso an b'i ma i ma da sa i ma da Youssouf ka fara ɲɔgɔnya o ma ne wasa fo ayiwa kalimama fana ka saya fujunu fana bɛna fara a kan Alaw aw bɛ min sa Alaw aw kɔni aw dɛsɛlen don aw dɛsɛlen bɛ i n'a fɔ kalimama aw bɛ ka filɛ dɔrɔn aw tɛ ka foyi kɛ Alaw aw tɛ ka foyi kɛ ne ye ne bɛ n dama kasi jɔn de ye sa Alaw aw tɛ n dɛmɛ a ye taa kalimama ka kɛsu a y'a labɛn yɔrɔ o yɔrɔ a tun bɛ tugu ne kɔ ne tun bɛ sunɔgɔ ale de tun bɛ ne kɔlɔsi i ma da i da ni ma da ye i da ni ma da ye Zulekha ka lakarilikanw i tɛna o mɛn tuguni n bɛ to ka i lakarili min kɛ i tɛna a mɛn tuguni Zulekha ka fujunu a n'a kasi i tɛna o mɛn tuguni i da ni ma da ye kalimama i da ni ma da ye ne ka lakarilikan i tɛna a mɛn bilen kalimama sara a sara Youssouf juguya Youssouf to yen ɲin'a kɔ fara Youssouf la ani o de sara kalimama a balola ni Youssouf juguya ye a sara ni Youssouf juguya ye ne jɔn su de ye ne ye kalimama de ye kalimama kɛra miskina ye sa a sara a jigi warole Zulekha ka jɔnw ɲɛmɔgɔ kun don jɔyɔrɔbatigi kun don kalimama ayiwa a sara ni o de Youssouf to yen fara Youssouf la nin ye zonw ye suyɛnlikɛla pasalenw maa si tɛ sanga so la ayi mɔgɔ si tɛ sanga so la nin ye occasion ɲɛnama ye f'an ka taa lajɛ an ka taa maa si tɛ sanga so la nin ye zonw de ye zonw o pasalen an ka taa Allahu akbar Potifar ka sanga so hali jakuma kun tɛ se ka don mɔgɔw ɲɛnama nka sangaso langoloyara zonw filɛ nin ye ka don zonw o taalen kalimama ka janaja la zonw nana fɔ u kɔ kalimama ka kɛsu kalimama a balola ni Youssouf juguya ye a sara ni Youssouf juguya ye
asara mo honta yala ma shi mata ka jana yala fora kara Zulaykha dron anaka jong wolu damare taraka jana jala zon suyali kelaw o be ka mina o suen Zulaykha Potifar ka sangaso ne zon de o pasale me kosebe zon pasale on ala ante se ka don o bena batige kata lebi fe kata kalima ma sudot lebi fe Zulaykha aywa de zon ye zon bi ka do sanga so fa on fe aw fila ka segi mɔgɔ si tɛ sangaso la aw fila ka segi ayiwa taama ani nakɔ sɔnna k'olu ka segi taama ani nakɔ sɔnna o tumana Tiyamini ayiwa ani tɔw olu bɛ taa Hoya ni Sufar ani Tiyamini ka fara Zulaykha kan ayiwa olu bɛ taa ayiwa nakɔ sɔnna ani taama ayiwa k'olu ka segi cɛkɔrɔba in de y'o ka nakɔ sɔnna ye ale bɛ nakɔ ladon kalimama a ka janaja a ma mɔgɔ sɔrɔ kalimama a balola ni Youssouf juguya ye a sara ni Youssouf juguya ye a ka kuma laban ye ko ka Youssouf ye k'a to yen k'a ka ɲinɛ a kɔ a taara ni o de ye an b'a ye ani Potifar o tɛ cogoya kelen he laalagatɔ a kɛ dɔɔni ni mun ye laalagatɔ i de Potifar ka sangaso ye wa walama nin ye dɔ wɛrɛ de ye Potifar ka sangaso de ye nin ye kalimama ka janaja o bɛ taa n'a ye tilebi fɛ o bɛ ba tigɛ ka taa ka janaja kɛ zon fɔlen bɛ o kɔ dɛ zon fɔlen bɛ o kɔ ntalen gese ka caya sa ntalen gese be fambe angata feberatea angata feberatea o sigitola filɛ nin ye ni y'o sigitola ye ka bɔ jɛnaja la kalimama ayiwa di ale fana ka ko bannen ye ko in na Zulaykha tora kelen na a ka gindo bɛɛ lajɛlen kun bɛ fɔ min ye o ye kalimama ye min kun b'a dɛmɛ a ka ko bɛɛ lajɛlen na o ye kalimama ye kalimama y'a kanu ka tugu a kɔ nka a ma se ka Youssouf kanu dɛ suɲɛli kɛra zɔnw taara nakɔ sɔnna ani taama u nana sɔrɔ zɔn y'u ka baara kɛ ka ban u taara
tama ubikana unatula fle zulaykha ani tiamini ani hoya ani sufar kana fa fa isi sande o beso nga do fara ka funyunuka nga nama fa isa na bora kala ma kofe abeso ka sika una de abe jugma bisigi na yede nama fa e jona ato ga fa isi sa kalima maka janaja kelaw munde be munde ko so afla jole meta kibara jugu de be yangu tingi muso kibara jugu awa ko jugu do de kera de shuyali kera awa sanga so kono shuyali kera o te kaba ko yo babalana uye mu de shuye mamna nan segira ay kabalini flaye ubala ka bo o shina ka boli kata de amma se ka udon nga nyana zondo munu bo kun fe an sera retard la de amma se ka ubali shuye la de akutigi muso anana retard la ya soro utlala amma se ku bali andola kile kunganga to sanga sola ya awo nye amanga sanga so to ene adamate ambe kumanga bo fio Allahu akbar unana wande hawa akasanu anaka masiri marayoro unana dayele soro zo yata akan masiri zon ya shi ne be jume de ke nga sanu yere la ni nga jama be mun ko la ne be yere masiri jonde ye kan yere pari jon ye sa user sifute user sif ne be pari jon ye sa mu ala mu na itende me ete amuni wa misira ka ko ala wala belebelete wa ngone ka boto ke ro ala muso do ye nete yifuru muso do yewa amono munde ko so ibala kan fledro itala kan de me fushi awdola kile kan de metin sa alaw awdola kile kan de me majme awda de limba atika fin fo alaw ne beni fujunu ina yudar si ka farajo ya fujunu benna kalima makasa ya fujunu benna fujulu bena nga dem sene atara ne ka boyani ga karama fana tlarana amunu ndeme sa amun imada kutigi uso imada angu tigi muso imada hami na ko tiara yu adi Youssouf farala o hami bala kalima ma fana sara o hami bala aka dem sani ana aka cenya o fana tara o hami bala aka buyana aka karama o fana bana aka ko be kenaka aka mata bunya tuguni mata karama tuguni amalole be kata ba famila gilefe o be hami bala ala handana danganda la sufe user sif Zulaykha nana danganda la de aywa ni sogo were de Youssouf be ka sogo user sif ndeme user sif ndeme Youssouf bi ka sogo tuguni user sif user sif ndeme user sif ndeme eto edi mune ko so ite kuma de ala aya bulu sama Youssouf ma sogo la Youssouf bi ka sogo nga amanye dayde ata do mo amendo ko Youssouf ka deme abika bulu sama Youssouf ma sogo la Allah Youssouf ma famu de ama don user sif
Youssouf ndeme ibe mu ne nyin nefe de ibe mu ne nyin nefe Youssouf anya ile la aywa asinat nana asinat ala kana bi ma kera cugodi mutu korba nana matuguni de sogola abala ka deme nyin nefe ngani ta do mo min do ni ta do ba soro cugo bira aywa sogo gindo ala ta ka da bi ba o dugo den tilare sogo gindo ko ni ba do ngani masika anyeda do ini masika famu ka do iba soro akuntere note ikuma nyeda yi iba soro akuntere abala ka debe de nyin nefe aya bulu sama kana mafana ko ngademe ngan na soro mako tigi dero Allah taala bina ikana katama ibina ye Youssouf ni muso mako tigi ye jode mo de ko sone ta do Youssouf bi kamira ata do de Zulaykha de bi ka yira la sogola ngati ka famu Zulaykha be segana Youssouf ne be seka ni muso warba nyini yoro jume sa ba nyini mi Youssouf be kamana gwana nintigi mago bala nga jonde do abemi abaye chugodi ata do de ntigi ala aywa ne ado ni ma do o kana ke so wi ka ke rafo mbogo makala de ni en mutala sunu yake ala kana mina o made ni masaka do kana mina o made ala ne gona killa ama fafio dumunina ka soro alle kera nyama o baye ama fa dumunina fi watika fa abe sirade mo wore kan na soro e mi ka kon ka gele katema alita ka na fara o kana ke so biya na be nyina ko to ko o de ko so atika son ka fa dumunina Youssouf ko be balle bolo nga atika fa dumunina doni dron abode du ngutigi muso akara chugodi ngutigi muso joro batigi akara chugodi awati serade awo tin asinat ka tin wula asinat ka tin wulila Allahu akbar joro batigi ite awa jigini kala muso wele jigini kala muso asinat ka tin wula de o ka jigini ke muso wele mu ngi doni gutigi muso jigini kala muso bena halate me jigini kala muso bena Allahu akbar asinat kamoses de muso nye maliki ci kwa kana ne jigini kala muso e abi tugori abi ka kule dimi de bolo abi ka kule dimi bolo awa jigini kala muso bena 600 ka ji kalama do labe ji goni ma do labe jigini kala muso bena 600 Allahu akbar Youssouf alayhi salam abina den soro Youssouf amuso bena jigi alayhi salam Youssouf abika miri akili tara roja yamba abika miri ade sen lamala Youssouf bika mira abala de sen lama neba yaquba biladi hakilto Youssouf la yaquba biladi hakilto Youssouf la yaqub de Youssouf bade Youssouf ba satola biladi Youssouf la ne rahil satola Youssouf bala kamiri yaquba fana bala kashi ni Youssouf kamiri aye neba aba fatura rahil Youssouf bala kamiri odela hakili tara yoroja alayhi salam hakili tara yoroja aywa abina sujudi ke kadama kashi alama kiyara majigi Allah taala
nin gɛlɛya Allah taala b'a nɔgɔya cogoya min na a muso bɛ tina a b'a la ka Ala wele Ala ka nɔgɔya k'a ye a ka jigin hɛrɛ la. Malik aiwa jiginikɛla muso nana Youssouf foli bɛ ye Ala ka foli b'i kan Allah taala ka foli b'i kan kana jɔrɔ sa Youssouf kana jɔrɔ a bɛ ɲɛ ni Ala sɔnna a ma Asinatu bɛ min n'a ka fara an kan Malik ibn Za'ar a bɛ ka Ala wele a muso bɛ tina mun kosɔn a bɛ jigin ni hɛrɛ ye a jiginni kɛra jɔyɔrɔbatigi i kɛra fa ye i ye denmuso sɔrɔ denmuso min a cɛ ka ɲi i n'a fɔ a fa n'a ba i ye denmuso sɔrɔ awa Asinatu yɛrɛ bɛ cogo di a bɛ hɛrɛ la u fila bɛɛ bɛ hɛrɛ la den baasi tɛ den na ayiwa baasi tɛ ba yɛrɛ la ne dalen b'a la a ka bangeni barika de b'a la ne dalen b'a la barika de b'a la Youssouf hali ni fa kun bɛ yan n fa ka ye n bɛna den fɔlɔ min sɔrɔ hali ni n ka kɛ n fa ɲɛna Allah Yaquba alayhi salam Yaquba i ye mɔden sɔrɔ nka i t'a kalama Yaquba alayhi salam i ye mɔden sɔrɔ nka a t'a kalama ya Allah Youssouf ye den sɔrɔ Youssouf ye denmuso cɛɲumani sɔrɔ Youssouf y'o sɔrɔ Benyamin Youssouf dɔgɔnin ya fa a fɔ a b'a fisa i ka taa ayiwa buguso kɔrɔ ne mago t'i la bagan gɛnna yan o ayiwa sira ka ja tile fana ka farin i tɛ taa suma na wa ayi n den ayi Allah taala ka cɛɲa ko y'a ka dannifɛn cɛ ɲumanw la o bɛ kɛ sababu ye ka ne ka dusukasi ma da Allah taala ka cɛɲa n b'o y'a ka dannifɛnw la nisɔndiya bɛ i ɲɛda kan bi dɛ n fa nisɔndiya b'i ɲɛda kan dɛ awɔ ne nisɔndiyalen don nka n t'a sababu kɔni dɔn a bɛ i n'a fɔ Youssouf nisɔndiyalen don bi dɛ a bɛ i n'a fɔ Youssouf nisɔndiyalen don bi dɛ Yaquba i ye mɔden sɔrɔ a nisɔndiyalen don nka a t'a ka nisɔndiya kun dɔn adamaden i tɛ bɔ i ka hɛrɛ bɛ kalama Youssouf denmuso fɔlɔ filɛ o ye denmuso d'a ma Masha Allah Youssouf denmuso Asinatu a ye denmuso sɔrɔ n denmuso tari i bisimila ne ye tɔgɔ dɔ ta ye tɔgɔ min tɔgɔ ye ko Manasa n y'a tɔgɔ bɔ ɲinɛ de la ko ɲinabaga sabula i ka nali o ye ne ɲina n ka hamina ko ani ka kamanagan kɔrɔw i ka nali ye ɲina o bɛɛ lajɛlen kɔ den tɔgɔ dara ko Manasa ayiwa Manasa ka nali bonya kɔsɔn a ye fantanw ni dɛsɛbaatɔw wele k'u la dumuni Manasa ko a kɛra sababu ye k'ale ɲina a ka haminakow kɔ Zulekha Youssouf ye muso furu a ye den sɔrɔ i t'a kalama Zulekha taama don wa ayi ne ye cɛ mini de a filila cɛ mini ma ko taama a ɲɛ tɛ bɛrɛ ye ne ɲɛ fila tɛ ka yeli kɛ kosɛbɛ dɛ n bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen bugulama de bugu bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan ni ye kasi de ye sa matigi muso i tɛ ni kasi in dabila wa ni ma nin dabila ni bɛ taa ni i ɲɛ ye dɛ a bɛna kɛ sababu bɛ fana k'i ɲɛda fana ɲugun wa i mago dɔ yɛrɛ la sa a bɛna i ɲɛda pɔsɔn ka taa fɛ o kɔni tɛ ne ka bana ayiwa kasi de y'a fura ye ni ne ma kasi fiyewu fa bɛ wuli na ni ne ma kasi fa bɛ wuli na ne ka kamanaganw ka ca a y'a tun ka kasi a bɛ kɛ cogo di e bɛ taa yɔrɔ jumɛn tuguni i bɛ taa min n bɛ taa danganda la bada kɛrɛfɛla la i bɛ fara an kan wa n bɛna taa yen dɛ n bɛ fɛ ka taa Youssouf ka kibaruya ɲini Rudamun fɛ danganda la ne tɛna se k'i bali ka taa ne tɛna se k'i to yen ka taa i kelen na o tuma na wajibu don fo ne ka fara i kan sa dɛ na fara i kan ten
det na sigi balikata na sigi to ikilena be faray kate ala tiamini ani dara danga dala moro morias fle moro morias Zulaikha kabalo kunti muso Zulaikha afanya na sa ambe se ka rodamuni emi rodamun ofada kara kaya fa fere adi holin hob tara jamana kaya fa fe awa hiti ka uka kele atara wala sigi hiti ka uka kele etado abina kuma minawa ay ni tado anta na kuma do de anta na kuma do Allah Zulaikha tusuka cira tado wuli sa ngutigi muso wuli kanisi imanga sigia mo bele gine bidon ubado mo mi kanisi giya sa kanisi giya be bidon besira ne ka buya ni ga karama de ka wa ne ka buya ni ga karama besira wede ka buya torane eblewa karama torane eblewa osite tugune ne malo la chugo minna o baro o be ma bede da ne malo chugo be ba kalama abe beda buya jibede bene tuguni sa aywa zone nu flani zone pasale u fle zone Zulaikha aywa jarabi to mu aywa kamana gama toro hakili wullendo na sira kibara to Youssouf kibara soro ne hakili avanson ko Youssouf kibara na yo fa doro avanson o tana nga nyele kan tulo mada Youssouf kan nali anga sika bwa kalama wala na tara fa doro avanson Zulaikha apupis muso apupis Allahu akbar apupis muso fle Zulaikha kera miskina ma shi saka dala sho muso na ku jaka ni bela gide ko labai ne Youssouf kanu ayo jarabi me ke wori ablanna de Youssouf kanu de ablanna atado ka fo ay muso furu akana bo kalama kuyi akana bo kalama Youssouf ka muso furu akana bo kalama de na boro kalama o ba fagade o hami ba fagade na boro kalama Youssouf ye muso furu iba soro abado abala ka yera buya da kede ka na soro Zulaikha be se ka yera buya da kede ka akunte ke ni la halaya ina o na ku be se ka yera bunya aywa mara ni Youssouf lai apupis muso Allahu akbar apupis du ya hami akasika muso kasika Youssouf ye akasika limani ani Youssouf ye kamna faga yorola amuso flani de koy aywa ayaw jorana Youssouf nana nali balale Youssouf nana de nali balale amasuda ko losi kala aywa bitugori fuli biye joro batigi bismillah ka franka Youssouf nana nali balale nin nali masuda de nin nali masuda Youssouf bora fo Memphis kana amasuda nali balale mo de kera azizu misira nana ya chunkana ibna don binarus wele ani tubilikela wele binarus ani tubilikela o wele kana ku kana afu ku kala lampa umene o ka fitna umene kola tikira utilia otona ay fitna umene otana naka di fama wuli ay kana wuli ay fo abina wuli ayrama amma fa fami nyini wa ay akodro ya utilia atizi misra ka bolo Youssouf ko dona alaga foli bika binarus ngone ya fawnya na au kana birine ye bunya sawi ala kana birine ne ba do autini ndabla ne ma busanta wa kama ngau kana birine ye bunya koso ay antanyo wala ka tuguna ante biriye tuguni ay dumuni labi ani mene famaye ay labi ay ni wati dugu tlaba fe awo soni fama ko bina mine abuna dumuni nyina ofere ay dumuni labe Youssouf dali mala ka foko beke ay kanoke Youssouf ko ba mine na imi fo wode beke abi ko ba mine bana ay telia warto man tabile de binarus limania bala otona hakila dila ani ma to bela gele be fe beka nyo soro ay be wele be fe beka soro ya awa mi fe la bene bolo ya awa DG ani tamaron nono
awa sura fana to be o babo awo sura fana to awo atlanje ko ni fama o babo sabula ti sigin do wore ka temene ka ni dugu tlama ife nano e sura fana to mi be nanai e fama wula ko ya wuli Allahu akbar ni en kunwade mi tuna e ni yo na kan soro de ngoso ni ka dangi sura fana dun ne bi se na soro bonade mi minere est ce que bonade te ati sino hel docteur ka wele ay kana wele ne akila ni la fumu fleni ne la ne akila ko ngore nodo ko ngo ne akila ko ngore nodo aywa Youssouf bora fo dugu were la man fils kana benima a fama ka balo aywa ani nifirtiti akara ka balo azizu misra ibe mu de nyini ya enana kuma jime Youssouf bora fo dugu were fo man fils kana benima fama yala ko ngobi la wa ko ngobi ni kan fa yere de ya do ke don tugodi suina geleya san wolo wula be damina suina de wota ma shen juma ay wa ko be singa bala ka fama mine don tugodi moy ku tara man fiside don tugodi ka singa na kada beni made metla ko fawnya na fama dumun negati la wa dumun flanie kam na ma wuli Youssouf ya do ka fo ko be na mine fo shi te dogo elawo ko ne ko bela gine la besa fo ite dogo ela tuguni ha fama ko ngode bala geleya tamashende ni ko ngode shinaka bala ka fama mine ka soro ay sura fana du ko ngoya mine ay wa suina ko be ma chama mine de san wolo wula geleya damna na suina de ka damna sini so masa misira ko dumuni marale o ba dumuni damne o de la nana kana o de finyana geleya bi damne sini de imana femi kan ake eko ke anyina bo mbangin Allah taala fe mata korota le setigi masa ala ka ndeme anga seka teme ni geleya yinka ka seka an kisi ka boni ma mbonyi ni Allah taala fe geleya damne na mo chama ko ma chama mena suina de ko ngode be ma chama mena suina o ya ta ma shen ko ngode ma chama mena kaba ko de user safe ne bana bi ka somi ko ngola ko ngo chunga yala bede bina aywa someni ni ko ngoina wa ina fa anwa bina fo mo wi tugori ka fo ko geleya dona ay mo bina don wi yarama du ko lo ka jaya o ba don sangulo te jijigi tugoni ana ba fu yefana o kana seneke o ba don o bina do ko labana amina fu yo kana seneke tugoni sabula santina seneke law mino bina kana alkama mine aya funyana o kana fuci mara fona kera sangele baloye sabula otna sega ya she umo otna se alkamana kuba o ke shiye aya fo belegele ko sante na nyina de ko kana seneke au kana nyoshi fo ida duguma aw hali nyoshi kila kana be duguma aya fo mo ye jaye jeti munuke ay wana forotigo ani fama ani dese bato uko jeti ago fenga sabula mo tekele anga don folo anga ay wal kamadi mo magansa ani fananga do anga di mo ma fere sirafi ango mo fana don mo fana jone be nanga ya faku anga jone so fango